Kabini octobre kalo san 2015 Kulukoro ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ sira baaraw daminɛna min n'a kuntala biti jɔ kilomètre 45 la. Sira in ye sirabolo fila ye u ko min ma tubabukan na deux voies fila. A ka baara tagabolo bɛ ka ɲa. Awɔ sira bɛ ka fɛrɛ bon fɛnɛ an chauffeur fɛnɛ lafiyalen don nin wagati kɔnɔna la yɛrɛ tellement que sira bɛ ka ɲa. A bolimafɛn ninnu caman ye kamiyɔnw ye minnu bɛ taa ni ka segin kɛ Bamako ani Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka cɛnjɛw ta. Sira in sela ka ban joona kɔni a bɛ diya n ye yɛrɛ de. N'o tɛ sira in a dingɛ ka ca trop a bɛ ka n ka mɔbili bɛɛ kari. Hakilina mun ye sira in dilanni la vraiment ni sira in kɔni sera ka ban a bɛɛ maliyɛn bɛ arranger parce que sira in bɛ fréquenter kojugu. Ale baara ka fara kayo pɔn baara kan min bɛ ba joli ba sanfɛ Kulukoro o ni sira misɛn wɛrɛ minnu n'o bɛ kayo pɔ ani an ka sira tɔw bila ɲɔgɔn na o baaraw daminɛna. Nin baaraba minnu fɔlen filɛ nin ye ninnu waleyali bɛ kɛ sababu ye ka baara caman di an ka jamana kɔnɔna na. I b'a faamu nɔgɔya la k'a fɔ fɛn min ye nin sira in dilanni k'a kɛ sirababolo fila ye ka taa ani fila ka segin. O bi kɛ sababu ye fɛn min n'a kuntala bi t'i jɔ kilomètre 45 la o bi kɛ lafiyadaba ye a matarafabaw ma. Sira in kɔni kabi a baara daminɛ don min na n'an y'a ye an kɔntana a diyara n ye a bonyana ma parce que anw minnu bɛ sirada la sira kelen tun bɛ min kɛ mɔgɔw la an b'a ye a bɛ mototigi caman sen kari a b'u bolo kari parce que jagoya f'i ka boli mobilitigiw ka siraw kan donc nin bɛna caman bɔ accident ni fɛnw na. Sirako in tiɲɛni yɛrɛ la an kɔntannen don a la a diyara an ye yɛrɛ halisa an b'aw baarakɛlaw fo a la a nafa yɛrɛ caman ye mun ye sira bɛ bonya mobilitigiw bɛ boli u bolicogo la mototigiw fɛnɛ na boli u bolicogo la sennamatigiw fɛnɛ na fɛɛrɛ ka sira tigɛ a ye Bamakɔ fɛnɛ cɛɲa an bɛ yɔrɔ min bi a kɛli fɛnɛ a diyara n ye a ka fisa fɛn ma fara siraw kan a farala sira ka kɛra belebeleba a diyara an bɛɛ ye an bɛ yɔrɔ min na sisan. Sira in kɔni mɔgɔ caman ye baara kɛ mais aw ka baara ɲɔgɔnna tɛ yen parce que sira in filɛ nin ye bɔgɔw de bɛ kɛ yan bon sisan para dara bon a ɲɛna conseil la bɔra donc ji mana na pɛrɛtɛma a bɛ tɛmɛ. Baara dɔw bɛna kɛ jitɛmɛsira kow la kɛrɛnkɛrɛnyala fɛn min ye dalow ye ani caniveaux ka taa fara fɔsɛ dingɛw kan ani minnu bɛ kɛ sababu ye ka siraba yɛrɛ maɲɔgɔlɔn tɔw dafa.